أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. توبا مصر با جماعة بلا جلن فو أمبي كرمغو فو كان ملك الأوفو أمبي الله سبحانه وتعالى دلي على كم بصابما يا ربي على كهراك أمبي لا جلني على كلبانيا يا ربي كلا الله هرمكسو يا ربي minum be kalana ala ka doni barakalendi umma ya rabbi minum be nafulu nyinna ala ka nafulu barakalendi amma fen fe be baro barala ala ka baranya ibulo ya rabbi kira la horma kaso har sambe jaga babula wala natame na jaga yeminye anin nisabu sanun nisabu warja nisabu ani war minum fil ambulo bo insha Allah anye doni fuula muqaddima al-izziya kono بيول هندبنا بولي فصل في زكاة النعم سكون بغون جگا بيول هندبنا دمنا أدلا أكو فصل فرنسية في زكاة النعم سكون بغون جگلا النعم والما الأنعام وافو النعم وافو الأنعام marako ba fo karahu limu sokono bagon wa hiya na'amu walima sokono bagon al ibilu ure nyamewe wal baqaru ani mishi wal ghanamu ani bagamisen o yesara ani bai o kuma ni fennani jakabe wajibiya ni dila nyame mishi sara ani bai jaga be wajibiya ay wani fen ni mbaganani lela ma'lufatan akera ibe kamin balo dukono wa aw sa'imatan wal mamin beta genro lawa abede kile ma'lufu wa yibi alafu di mima bi mare be min siri bolo dukono ina fo ambushi misiw ita soro bagando bi bolo mo min be iba ita soro do be ambushi ke ube misi pasalensa exemple walma ube bagam pasalensa ka lafa ka soro ka fere na ya soro misi chaman bibulo na bil misabi bo atro na soro nyame chaman bibulo akera mishiwa akera nyamewa akera sani baiwa eminga bara yeniye okuma na ya soro dore minum be no faralanin ka be ni sabugo abela jilene jagabe bo bela jilene jagabe ma ma'alufatu minum bi wolo dukono yere kipele mbo olula ibolula balo korkolo ni awa bula saimatu minum beta furula minum beta genrola flano lubeta gen furula lubeta bindu amilatan akira barakalaiwa aw muhmalatan wal maminte barala inafo ikazari misu ibe minum de zar dabala ka barake nu kaseleke nu uye walma minun kal ladai aywa ube minun do hotrula itasro yoro do olube misido hotrula ka barake na itasro ka bara fanchaman bikini uye okma amfleka ni fenfe foni jagabe ala akera mimbe barake o minte barake o mada mabaga mimbi bulo nabe ni sabibo amina min fo nyefe jagabe ala comme misali yala nyame misi nisabu ye bisabai ni misi ye bisaba bo jagabe ala na mo bo jagate ala bo sisa e kam misi muwa ani shegi mi bulo ulube werela ulute barake me flabi bulo ulube ibulo sene kama zardaba kama okuma jakaba ala parce que o flaimana faram wan shegi ka ay bisaba dafa donc an fleka ni fennani mi fo min be baralaw min te baralaw min bi bolo dukono maralaw min ta aywa atro fleka ni min beta genro law abede kelenye amina ni sabbi mo fo na yo bodron jaga wajibara ala na'am wala tajibu jagate wajibiya fi ghayriha ni fen warala min teni ni fennani na boran na jagate bagan warala من الخيل كابين سولا جغتي سولا سومنا تشيا چوغو چوغو جغتي على ولبغال اني فريبو
marako awanna ba fo mabagalle faliba ale abe komi akabbo faliye mais ate so fana bo mais ni mo mi ma jete mi dore ba fle ka fo ay wa ko sodo am ba fo ko faliba jagate o fana la mana ceya cugo cugo wal hamiri ani dukono awa falinu falinu flamulu barala namudu hotrola amana ceya cugo cugo jagate ala war raqiqi ani jon sharia ka jon folo ikume jon mine de kafiri wali ma iyere ka jon amana ceya cugo cugo jagate ala bo ma fo ni ibe ni fen folo nundo jagola sa iba jagode la o kuma o jaga ke cugo wore be minni ka fo jaga be boare jatila wala tekle na'am manna ya suro feon feni jagati ala feon feni jagati ajatila ni be kafiri de iba jago o kuma be fo mako urudu tijara abe fo mako urudu tijara na valeri be nisabi bo kuma saun so ibo qima aywa kafara nafulo jemi mi bolo ko jagabo na'am ma jon fana bete jagate joyerla ka fo nasiran hakema iba jagabo ay medika bare jon jagude ma bege ko mi ka biti ko mina ibo qima ko jagabo cugo mina de ma jon fana qima bete bon o koni o kono qara on fe awa jonya koni on tsaka fin fula aywa on ga yorola na'am wala fil mutawallidi jagate ba min fana wolula mina zibai kabi kungo kono bala ogotini sine kungo kono ba min wolula wala gana mi ani bagamisen absega ke bagamiso meta furula kuni kungo kono ba do bise ku gosi na ba fo zabuyu wala kungo sineni no ba fama kungo kono ba absega ke bagamisen mana ta kungo la do beta yoro jan bo kungo sinani bise ka gosi yoro dola mani demi sorola ola jagate ola demi mana soro ola jagate ola o fana mana demi wolosa jagabe godila naam ma baga mana chebulu chugo mada mani nim fennani ndote jagate ala she amana cheya chugo jagate ala zonzanin nu ona nyokonaw awa amana cheya chugo jagate ala nasuri ka bara iba jago di sa o kuma beke kara jago na valeri bin nisabu bo iba qima kasuro ka jagabo na siza bena ubeta kilengele yana ka suma folo wa shurutu wujubiha o kuma wajibiya shartu jaga wajibiya shartu an takuna nisabana kake nisabu kamilan nisabu dafali o kuma un nisabu tekelenye nyame nisabu ani mishi ani sani ba bena tadilo ni ala sona be na nyefe na milkan akake maraliye tamman minye marali dafalinye milkan kamila akake marali dafala kasro ire tadu kalifate walitate ire di tadu na hawlan kamilan akake sandafali ika baanu nun dafaran nisabula domina nasri wo dondo ni o sanyele masira voilà donc parce que ni fin saba yi sharti e jagala nisabu e sharti yala iyereta do e sharti yala aka surfana aka sandafa fana sharti ma'a maji isa'i kafara jaga minena nalika in kana nasru bena nasru atay fana bani re ba jagabo islamiyya kumbe khalifa ya kumbe no wati mina islamiyya kan nyimko ba kumbe no wati mina o wati tasoro gouvernement de beno voilà gouvernement de beno o kuma beta tasoro ministère do beno o lu kipelondo nafulo be awa haga ministère men kipelondo nafulo kola ya famu beta tasoro jaga ko be ulle bulo jaga ko be ullo bilo walma minister min awa kibele be impôt ko numa service min kibele no impôt ko ma ani taxi no jaga ko be ke ullo bilo o ko mabita suru lukal lasigi dembe yorobe ni jaga min wati sera
u bɛ mɔgɔw bila ka taa jaga minɛ wala o kuma mɔgɔ minnu ka baara ye o ye o de tɔgɔ ko as-sa'i gouvernement ye min ta i bɛ jagaw fara ɲɔgɔn kan dɔ bɛ na Banama cercle kɔnɔ dɔ bɛ taa ayiwa Ɲɔrɔn cercle kɔnɔ yɔrɔ région bɛɛ n'a ta cercle bɛɛ n'a ta u carinen bɛ fan bɛɛ olu bɛ jaga fara ɲɔgɔn kan kuma k'a bila jamana budget kɔnɔ a kan ka don yɔrɔ min a bɛ don yen o de tɔgɔ ko as-sa'i u b'a fɔ fana ko al-jadi a jama ye as-su'atu ayiwa walima al-jubatu mais sisan o tɛ yen o tɛ yen o kuma i yɛrɛ de b'i ka jaga bɔ dɔrɔn k'o to yen nɔ n'o nana o don n'a mana fana a banna mais sisan o tɛ yen nɔ o kuma i yɛrɛ de b'i ka jaga bɔ k'a di a kan ka don yɔrɔ min na naam o kuma a bɛna bɛɛ ta kelen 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 ɲaamɛ fɔlɔ amali ibilu amma ɲaamɛ nisabu ye o ye 5 ye ɲaamɛ yana ka se 5 ma jagati a la ɲaamɛ 1 2 3 4 jagati o la fo ka se awa 5 ma parce que ni ɲaamɛ 1 b'i bolo sariya tɛ jate fɛntigi ye parce que an ko fɛn o fɛn ni jaga b'a la nisabu min fɔra yana ka so ma sariya tɛ jate fɛntigi ye bon har n'a sɔrɔ dɔ b'i bolo mais sariya tɛ jate banna ye quoi o kuma ni ɲaamɛ 1 2 3 4 sariya tɛ jate k'a fɔ i ye banna ye i seri yɛrɛ kɔrɔ bagan caman b'i bolo fana bɛ se ka ayiwa dɔ bɔ k'a di fantɔ ma mais n'a ye 5 bɔ sa komi ɲɔgɔmɛ valeur ka bon valeur bɛ ɲɔgɔmɛ la ɲɔgɔmɛ 1 wari ka ca kosɛbɛ o kama ni ɲaamɛ sera 5 ma o kuma u y'ale nisabu ye jaga bɛ wajibi a la a ko amali iblu amma ɲaamɛ fa fi kulli 50 shatun bagan misɛn 1 bɛ ayiwa ɲaamɛ 5 la ni ɲaamɛ ye 5 bɔ dɔrɔn bagan misɛn 1 jaza'atun ayiwa a jaza'a a kɛra ayiwa bagan misɛn ye saga ani ba bagan misɛn o ye saga ni ba ye ma jaza'a 1 bɛ ɲaamɛ 5 la wahiya ma o de ye fɛn min bagan misɛn min aw fati sanatan n'a ye san 1 dafa wa dakhalati fi saniyati a donna san 2 na kuma jaza'a bɛ saga ni ba la jaza'a bɛ misi la jaza'a bɛ ɲaamɛ la mais si ni si ta tɛ kelen ye u si hakɛw tɛ kelen ye komi u yɛrɛ awa cogo tɛ kelen cogo min na kuma bagan misɛn jaza'a saga ni ba jaza'a o ye min a ye san 1 dafa a donna san 2 na i y'a faamu a ye san 1 dafa a donna san 2 na o kuma a kɛra ayiwa cɛman ye sa wa walima a kɛra musoman ye sa wa u bɛɛ kelen mina da'ani mais a bɛ bɔ saga de la in kana da'anu n'a y'a sɔrɔ saga de in kana ad-da'anu ni saga kɛra wali ma'azu ani ba fil baladi dugu kɔnɔ sawa'an n'a bɛɛ kelen n'a y'a sɔrɔ dugu a tɛ se k'a fɔ ko k'a jate dugu saga hakɛ ka dɔn a b'a ta don ka gɛlɛn mais jateminɛ la ni ko sisan misaliya la tuba saga n'a ba i t'a dɔn min ka ca min ye wala jateminɛ la quoi tuba saga n'a ba i tɛ se k'a fɔ ko nin de ka ca ka tɛmɛ nin ka misaliya la bon n'a y'a sɔrɔ o de don a bɛ bɔ saga la i bɛ bagan misɛn 1 min di ɲaamɛ 5 tɔgɔ la a bɛ bɔ saga de la saga muso walima saga jigi aw da'anu walima n'a y'a sɔrɔ saga aghlaba saga de ka ca ka tɛmɛ ba kan n'a y'a sɔrɔ saga de ka ca ka tɛmɛ ba kan o kuma toujours a bɛ bɔ saga la har n'a ma jate n'i ye ɲininkali kɛ dɔrɔn yan nɔ saga ni ba jumɛn ka ca n'a sɔrɔ min ka ca dɔɔnin don o tɛna k'a fɔ ko nin de ka ca kuma n'a y'a sɔrɔ saga de ka ca a bɛ bɔ saga la amma idha kana al-ma'zu amma n'a y'a sɔrɔ ba aghlaba ni ba de ka ca o kuma a bɛ bɔ ba la komi anw fɛ yan nɔ tuba misaliya la n'i ye mɔgɔ ɲininka dɔrɔn saga ni ba jumɛn ka ca u b'a fɔ ba de ka ca o kuma ɲaamɛ 5 in jaga n'a y'a sɔrɔ yɔrɔ min ba de ka ca a bɛ bɔ ba la na'am amma idha kana al-ma'zu amma ni ba kɛra aghlaba n'o de ka ca fashatu bagan misɛn 1 minhu a bɛ bɔ ba la na'am o kuma kiri bɛ ila 90 fo ka taa bila 9 ma ɲaamɛ 5 jaga bagan misɛn 1 ɲaamɛ 6 jaga bagan misɛn 1 7 jaga bagan misɛn 1 8 bagan misɛn 1 fa idha balagat 10 nasira tamasa o kuma kɛra 5 fila ye
fa fiha shatani bagam sen fla bi ala o kuma toujours o cugo kilendo bagam sen kilen be bo cugo menare na soro bagam sen fla da fana be bote na ya soro sagade kacha abe bo sagala nu fla be kilenye sagani ba be kilenye abe bo sagala na soro ba de kacha o kuma be bo bagam sen fla ya be bo bala ila arba'a aw kira ci akira musuwa ila 14 katab la tan aninanila ma tani kele bagam sen fla indo tan fla tan saba tan nani bagam sen fla indo kele mana faraka ka ke tan duruye o kuma fa idha balagati 15 nasirata ani duruma o duru sabai fa fiha salasu shiyahin o kuma bagam sen sababi ala duru bagam sen kele ila 19 katab la fo tan ani konoto ma min be jate nunu nyon jabe fol mako waqsu damana jagate ulla abe fol mako waqsu ma be fol mako waqsu damana jagate ulla ma kata tan ani duru katab la fo tan aywa ani konoto o be bagam sen sabay fa idha balagati 20 nasira mugama ukma ye duru sigro manani ففيها 4 شياه بامسن ناني بألا دورو بامسن كلي إلى 24 كتاب لفم مغا عن ناني وبلا جلني مغا عن ناني وبلا جلني بامسن ناني ناني من فلم مغا ينكاوي وقصي دمنا جاكتي أولا أكما فإذا بلغت 25 ناصرا مغاني دورو مسا كلم فرلاكا كاكي مغاني دوري kuma oye duru sigoroma duru o kuma sisa sharia ba fo a bagan kuna don sisa jaga se ka bo ayela parce que yana ka senima hanyi hake minun foka teme niko kika a jaga bo ayela amano niko kika nyame kele a nyame duru jaga bo nyame ayela parce que ango nyame baler kacha nyame valer ka boko suba songo kacha o kuma ni ko ke kan nyame duru jaga boyere la o ka girin ko jugu har nyame muga ni ko kiba jaga boyere la aka giri ka gele o kuma sharia fembele jele no la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha alamma mukallafi islamai ja ko fenfena awa min setiye kuma yin nyame jaga bo bagam sana nogoya di koso awa nogoya koso ba fona sira mugani duru ma wati mina sa o kuma jaga bisa ka bo ayela fa idha balagati 25 nasira muga ani duru ma ila 35 katab la fo bisaba ani duru fa fiha bintu makhadin konoma de musobe ola kata mugani duru kata blafo bisaba ani duru konoma de musobe ola o koron nyame de muso de bidi ola nyame de muso mi wahiya allati bintu makhadi ango bintu makhadi si hake jumenye ako wahiya allati waye bagam awa muso mi dakhalati fi sanati thaniyati adona sanflana kono odi bintu makhadi nyame de musuni mi ay sangelen dafa abe sanflana kono komi kalotani saba misali yala wal makalotan nani abe fodi mako bintu makhadi nyame kono ma de musu makhadi de koro kono ina fa ala yero fo kono fa aja ahli makhadu ila jiz'i nakhlati abe kuma maryama ka donc kono tinya allase aywa tamaro o kera sabu ka lana aywa tamaro yorola al makhadu aywa donc kono ma de musu o ya woleni o yepasi o basoro ababe kono la ni annonay mo yito nun ta la dala abasoro bagan yere be chugo mina wal mo basoro ababe chugo mina o yito nun ta yini ko bindu makhadi kono ma de musu o ya woleni o ye nyame de mina isangile ndafa abe sanfla nan kono la o mo basoro kono be abala ni annonay naam ma kasura yesa kalu tanfla dafa
a bɛ kalo 17 kɔnɔna la walima min ka ca o ye fa ilam takun lahu n'a y'a sɔrɔ bintu mahadi tɛ ale bolo ale ka wɛrɛ bɛɛ lajɛlen na bon k'a fɔ ɲaamɛ denmusonin min a bɛ san 2nan kɔnɔna la o t'ale bolo fabuni labunin o kuma nɔnɔma denkɛ o bɛ bila o place la o ye joli ye o ye jumɛn ye wa huwa ma o ye ɲaamɛ denkɛ min dakhala fi sanati salisati n'a donna san 3nan kɔnɔna la a ye san 2 dafa a bɛ san 3nan kɔnɔna la munna ko nɔnɔma denmuso parce que o b'a sɔrɔ ale nɔnɔ awan jiginna o b'a sɔrɔ a nɔnɔ jiginna a ba jiginna n'a nɔnɔ ye o kuma nɔnɔ bɛ ba sin na an y'o de fɔ tɔgɔ ninnu nana de laada la a b'a sɔrɔ ɲaamɛ yɛrɛ bɛ cogo min na walima a b'a sɔrɔ a ba bɛ cogo min na tɔgɔ ninnu taara yen de kuma ko ibunu labuni ɲaamɛ min ayiwa a bɛ ɲaamɛ den min n'a bɛ san 3nan kɔnɔ a ye san 2 dafa a bɛ san 3nan kɔnɔ o b'a sɔrɔ a ba jiginna ni laada la o b'a sɔrɔ ale ba jiginna ni a nɔnɔ ye kuma nɔnɔ bɛ sɔrɔ ba sin na o kama ko nɔnɔma den mais o cɛma n'o bɛ yen o bɛ bila ayiwa bintu mahadi place la na bon san hakɛ minnu filɛ ka fɔ nin ye fɛn tɛ wasa n'a y'a sɔrɔ u si tɛ o bɔ a tɛ wasa mais n'i yɛrɛ karila k'a dɔ di min si b'o sanfɛ baasi t'o la dɛ an ko sisan bintu mahadi f'a k'a sɔrɔ a ye san 1 dafa a bɛ san 2nan kɔnɔ o kuma n'a y'a sɔrɔ min bɛ kalo 9 walima min bɛ kalo 10 n'i y'a di a tɛ wasa mais sisan bintu mahadi minnu bɛ ka sinzan kɔnɔ walima ayiwa a tɛ fɔ yɛrɛ ma bilen ko bintu mahadi o parce que n'a tɛmɛna san 2 kan dɔrɔn a donna san 3nan kɔnɔ a bɛ kɛ bintu labuni de donc tɔgɔ bɛ changer o kuma mais sisan bintu mahadi tɛ e bolo baganmuso tɛ e bolo min bɛ san 2 kɔnɔna la min bɛ yen nɔ o ye masala bintu labuni de muradi o donna san 3nan kɔnɔ déjà n'i y'o di o bɛ wasa n'i yɛrɛ karila k'a di baasi tɛ a la n'i yɛrɛ karila k'a di komi jaga la musoman valeur ka bon ka tɛmɛ cɛman kan o de la i bɛ taa sɔrɔ nisabu ninnu bɛɛ lajɛlen na min bɛ ɲini ka caya awa musoman de bɛ ɲini ka caya parce que jaga dɔrɔn e b'a bɔ k'a di fantanw ma o tuma n'i y'a di fantan min ma n'o y'a mara a bɛ bugun o fana bolo a bɛ bugun o fana bolo o fana bɛ kɛ bagantigi ye wa jaga yɛrɛ dabɔ kun y'o de o de kama i t'a sɔrɔ jaga la min bɛ bɔ a musoman de ka ca cɛman an bɛ se k'a fɔ 1 walima 2 naam ma ni bintu mahadi tɛ yen nɔ ni o ye ɲaamɛ denmuso min a ye san 1 dafa a bɛ san 2nan kɔnɔna la n'o tɛ yen o tuma n'a sɔrɔ ɲaamɛ denkɛ dɔ bɛ yen nɔ min bɛ san 2 dafa a bɛ san 3nan kɔnɔna la o tuma i bɛ se k'o di nin place la bon n'i y'a lajɛ yɛrɛ nin yɛrɛ nin si ka ca ka tɛmɛ bintu mahadi kan parce que bintu mahadi o bɛ san 2nan kɔnɔ mais ibunu labuni o bɛ san 3nan kɔnɔ donc a ka kɔn et puis mais comme musoman de valeur ka bon ka tɛmɛ cɛ kan فإذا بلغت 36 o kuma n'a sera 36 ma kelen mana fara kan kelen mana fara 35 kan k'a kɛ 36 ye o kuma farida bɛ changer ila 45 ka taa bila fo 45 ma fa fiha bintu labunin nɔnɔma denmuso bɛ o la o kuma nɔnɔma denmuso o kuma o ye ɲaamɛ denmuso min a bɛ san 3nan kɔnɔna la a ye san 2 dafa a bɛ san 3nan kɔnɔna la a cɛma o ye ibunu labuni a musoma o de bintu labuni nɔnɔma denmuso min ye san 2 dafa a bɛ san 3nan kɔnɔna la u y'a wele n'o ye an ko parce que laada la o b'a sɔrɔ a ba jiginna ni a nɔnɔ ye parce que ɲaamɛ fana ye laada la ɲaamɛ fana ye san 2 de a normal kɔni san 2 o kuma ni ɲaamɛ den min ye san 2 dafa a bɛ 3nan kɔnɔna la o kɔrɔ ye a nɔnɔ bɛ a ba nɔfɛ o b'a sɔrɔ si bɛ ba nɔnɔ bɛ ba sin na o kama ko nɔnɔma den awa den n'a sɔrɔ cɛma don a bɛ kɛ ibunu labuni n'a sɔrɔ musoma don a bɛ kɛ bintu labuni
o kuma bintu labuni musoman in de bɛ di ka ta 36 ka taa bila 45 فإذا بلغت 46 كلمة فربنا ندورك كاكي بناني أن وروي إلى 60 كتاب لفو بورما ففيها حقة بأولى حقة وفناي مسو ديو حقة فناي نيامي دي مسو وهي التي حقة نيامي مسو مي دخلت في الرابعة نار دون سنان نكونو أي سان سبا دفع أبي سنان نكونو ويالي ولكو حقا فسي وبا سر أبسك الدنيا حقا بمعنى استحقت الحملة أبسك الدنيا بنيامك وبسك أبوسي وبا سر فنا أيوة نعم أوريكا مويا ولي كو حقا وبا سر أبسي أتو استحقت الحملة وبا سر أبسك أيوة كونتا nyame ke obse ka gusi abse ka konota wal kamo ya wal ko hiqa na'am okuma wiye kata bisaba ani wor kata binani ani woro kata bla aywa bi woroma kata bisaba kata binani woro kata bla bi worola ma o jaga yi hiqay baga nyame de musummi aye san saba dafa ardona nani nan konnala naam o jaga yoy fa idha balagat 61 nasira bi woron kelima okuma kelima na faraka ka ke bi woro an kelinye ila 75 katab lafo aywa bi wolon fla an duruma ففيها جزع حكم جزع بأولى وهي التي ودي نيامي وفناي مسودي نيامي مسومي دخلت في الخامسة النار دون سندور نكونو أي سندور نان دفع أبي دور نكون لا مو يالي ولكو جزع فس وباسر أن يوم بكا بون وباسر أن يوم بكا بون يا ولكو جزع حكم نيامي مسومي أي سناني ay wandafa adona sandurna kono o be digo o jagala fa idha balagati aywa 76 kalimana farabbi wolon flaka bi wolon flan duruka ka ke bi wolon flan wore ila 90 katab la fo bi kononto okuma fa fiha bintu labunin flabi ola ay bintu labunin mo foka temede o nyame musomi ay san fla dafa be sabanan konnala o flabiti kata bi wolonfla ani woro katabla aywa bi kononton katabla bi kononton ma fa idha balagati 91 kalimana farauka kake bi kononton ani kele nasira uma ila 20 wa 100 katabla kemeni muga kata bi kononton ani kele katabla fo kemeni muga ma fa fiha hiqatan hiqafla bi ula mango hiqa o min dona sannan nan kono ay san sabadafa aben nan kono o hiqai nyame musummi ay san sabadafa aben nan kono la o hiqai o kuma o fla di kangaji o fla biddi kata bi kononto ani kele kata bla keme ani muga bon fa idha zarati ala zalika ni ajidilo ka do mana fara'u kasa tagayira al wajibu o kuma wajibi de changer nas ni kelimana faraga doro ka ke kemeni mugo ndoro o kuma anta publika tanna katablanna o be wala o kuma sisa be ke fa fi kulli 40 bintu labunin nono madde musobe di binano binani wa fi kulli 50 hiqa ma bidru hiqa bidru aw hiqa manna ko nte mana kemeni mugo ka doro na temana kemeni mugan ka doro kelen farala ka har na kera kemeni mugan kelen de sa mai ba jate biduru aywa biduru oye hiqai binani oye bintu labuni ma bintu labuni ango oye minye san sabar dafa abe san ay san fla dafa abe san sabanan kono min nona be aba no fe
nono be bashila ay san fula dafa abe san sabana kono o kuma o be di binanina na kira biduruye ma hiqa min san saba dafa abe san nan kono la ya famu na'am o kuma sisan o kuma na ya sɔrɔ mɔgɔ min nka ɲaamɛ kɛra awa misali la kelen farala mugan yɛrɛ ka dɔrɔn k'a kɛ 121 o kuma o jaga ye joli n'a kɛra 121 yɛrɛ kelen dɔrɔn mana fara ka dɔrɔn kelen dɔrɔn mana fara 120 kan k'a kɛ ayiwa 121 o kuma 43 de bɛ o la 43 o ye 120 o kuma bintu labuni 3 de bɛ di o la y'a ye bintu labuni 3 de bɛ ayiwa di o la n'a y'a sɔrɔ maa min ka ta ye misaliya la 140 140 o kuma joli bɛ o la 52 bɛ a la 41 bɛ a la o kuma bintu labuni 1 bɛ di ani hiqa 2 wa hakada donc a bɛɛ bɛ tigɛ ka taa sa kuma mana caya cogo cogo i b'a jate 50 hakɛ min bɛ sɔrɔ a la 40 hakɛ min bɛ sɔrɔ a la i b'a kɛ 40 o 40 bintu labuni 1 50 ayiwa hiqa 1 naam o kuma nin de ye ɲaamɛ jaga bɔcogo ye ni ɲaamɛ 200 bɛ mɔgɔ min bolo n'a y'i ja i bɛ se k'a fɔ 53 bɛ a la 54 bɛ a la n'a y'i ja i b'a fɔ 45 bɛ a la n'i y'a ta 40 na 45 o ye hiqa bintu labuni 5 ye n'i y'a jate 50 la 54 o kuma a bɛ kɛ hiqa 4 wa hakada a mana caya cogo cogo sa o kuma nin do ma nin de ye ɲaamɛ jaga ye an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli ala k'an bɛ sababa ma Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wassalamu alaikum faslun ken fatan panje في زكاة النعم كره لمنجكندي وهي كره لمو الإبل نغمي والبقر أرنا والغنم أر التمسي معلوفة أنيا هوغا هنتيوا أو سائمة ولما هي بغرا جنبه أن يغوهم ببرانني أو كاندي كيني المعلوفة عاملة أن يقول لنا أو مهملة ولما هي بهندورا وانتكنا كانت تقول ولا تجب جكنت واجبني في غيرها كره لمتنري من الخيل جلسينو والبغال أروح رقورو والحمير أروح كامبرو والرقيق أروح كمه جكان تكوري ولا في المتولد جكان دهم بغا سارري من الزباء جلسينو والغنم أروح تمسو وشروط وجوبها جكان واجبنا عن شرطي كوري أن تكون النصابا أن النصاب يا كاملا نصاب تمنتي ملكا كاملا مرند تمنتي حولا كاملا سين تمنتي مع مجيء الساعي كفجكري كان اللينا إن كان كنا ينوغان تنانيمه المعقول أما الإبل ما نغمي ففي كل 5 شاة تمسه كروسوري جزعة أجزعة وهي ما أوفت سنة نكين هم بقر السينة مندي ودخلت في الثانية أرسين هلان لكي تمسه جزعة من الدعن ورغن الجغندي إن كان في البلد الطعن جغني غنيا دبندي والماز أرسوغو سواء أسوغا بانا جغني سوغو حقي باني دبندي جاتريغري أو بكا جغني أو الطعن ولما جغي أغلب كينا غبا سوغا أو بكا جغني أما إذا كان المعز أما سوغو غنيا أغلب سوغو نيغا غبا فالشات كيني تمسيبان لكي منه أورغان السوغو إلى 9 كتكبوي فإذا بلغت 10 لكن التموية ففيها شاتان تمسه الواري إلى 14 كت التمر نواتي فإذا بلغت 15 لكن التمر كروي ففيها 3 شياه تمسه سكواري إلى 19 كتر التمر كروي التمر كبويا فإذا بلغت 20 لكن التنبلي ففيها 4 شياه تمسه النعتواري إلى 24 كت التنبل نواتي فإذا بلغت 25 لكن التنبل كروي إلى 35 كت التنجك أركروي كان أجا كان وبكا أي مري ففيها بنت مخاض نغنتل يعرفندي
وهي التي كان يوم لنعربه دخلت في الثانية أغرسين هلاني فإن لم تقل له كان أنت كما كان أنت قالني فابن لابون لكن قاتم تلنيكو وكم بلاسنوتنا وهو ما دخل كن يقول لنيكو أغارو في السنة الثالثة سين السكاني هذا هلو تم ناو سكاني فإذا بلغت 36 نكني تنجكار تموي إلى 45 كتا أيوة تنعتر كروي ففيها بنت لبون وكني فإذا بلغت 46 نكني تنعتر تموي إلى 60 كتا تنكبي ففيها حقة وكني وهي التي كني نيغو نغاربي دخلت في الرابعة عروشين نعتنيني على السكوت مني أو نعتنيني وإذا بلغت 61 نكني تندم أرباني إلى 75 مكاتا تنير أركروي ففيها جزعة كني وهي التي كني هم نيغو نغاربي دخلت في الخمسة عروشين كرغنيدي وإذا بلغت 76 أنكن تنير أرتمويا إلى 90 مكة تنكبي ففيها بنت لبون نهي الوكندي وإذا بلغت 91 أنكن تنكبي ربانيا إلى 20 و100 كتا كامير التنبيلي ففيها حقة نهي الوالي فإذا زادت على ذلك أغنجد كنك مسهر بانا أغنك هاي كان التغير الواجب واجب يلنه ففي كل 40 أو ينا تنعت السوء بنت لبون وكندي وفي كل 50 حقة تنكر يسوري نعم أرنا فهم وصلين براغي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم والسلام عليكم